Samba kelen san keme konoton san bi konoton kelen. Marskalo kile muga an woro. Samba fla an samuga an kelen. Oye sambi sabaye. Sambi sabam konna la. Malika jemfanga ako waliyara. Ka waliya ni waliya chamanye. Ina fo fama kurasigi kala taula. Ina fo wasadensigi kala taula. Ina fo mersigi kala taula. O kera koye komi kera kobaye jamana in kono. Nga sambi sabaye konna la. Abema ga here gelaw fune ba konna la. Sambi sabaye konna la. Ulika job fune chaman kera kono. Kaya saka ko sabati. Jemfanga yi. Anara na chugo jumena. Samba kelen sambi konontoni san kelen o ka marskalo kelen mugan woro a bora kele de kono kele babin kele chamangera kono kele kala ka kon anye kele damna kabri samba kelen sambi kononton an sanwolo sambi wolonfla an samba kelen sambi kononton sambi shegi o konnawla uli ka jo kala konnala doge kele ke dogola sambi konontona o konnala fanga ere lablal doke ka yasa mogo ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina u haminaw ɲini o hamina ɲini de nana wolo association sigila n'o b'a fɔ ma ko association démocratique tubabukan na olu jɛkulu de farala ɲɔgɔn kan ka u fanga kɛ kelen ye ka musataraw ka fanga ɲɔngiri n'o bɛnna san 1000 san 99 ani san 1 marsikalo 126 sani o cɛ maa caman tora la dɛ maa caman ni tora la maa caman jogina dɔw ka jogin o tɛ se ka ban o farikolo la fiyewu an bɛ sɛbɛn kow kɔnɔna la sa ko minnu kɛra o kɔnɔ gɛlɛya minnu kɛra o kɔnɔ lafiya minnu kɛra o kɔnɔ sɔrɔ minnu kɛra o kɔnɔ an y'o de jateminɛ sa ka wuli ka se ɲɛmaa dɔw ma minnu ye baara kɛ nin ko ninnu kɔnɔna la i n'a fɔ Mme Sy Kadiatou SOW ale b'o mɔgɔw fɛ an sera ma a ka so ka taa ɲininka ale ye ɲɛmaaya kɛ a ye kɛlɛ kɛ ka na ni jɛmufanga ye wa jɛmufanga fana sɔrɔlen a ye ɲɛmaaya k'a kɔnɔna la kow kɛra cogo di gɛlɛyaw kɛra la cogo di nɔgɔyaw kɛra cogo di ale yɛrɛ hakilina ye mun ye a ko kɔnɔna la mun bɛ se ka kɛ min bɛ se ka ko tɔ ɲɛ halisa an ye ɲininkali barani tɛngu a la an ye min sɔrɔ a la an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ tan. Min fɔ 91 la nin y'a san 30 ye maliyɛnw tun degunnen don parce que fanga min tun bɛ yen nɔ o wagati la a fanga nin tun ye jagoya fanga de ye. Mɔgɔ tɛ se ka i hakilinata fɔ mɔgɔ tɛ se ka i sagona kɛ i b'a fɛ k'i sen don jamana jɔli baara la i tɛ se a wagati la sɔrɔdasi fanga de tun bɛ yen o sɔrɔdasi fanga in Musa Tarawele ka fanga o nana tila ka yɛlɛma ka parti unique sigi sen kan n'o ye UDPM ye. Mɔgɔ tun bɛ o wagati la i b'a dɔn k'a fɔ ni wulikajɔ tun ma kɛ yɛlɛma ka don kow la walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka i haminanko fɔ k'i cɛ siri i hakilina ye min ye jamana bɛ se ka bɔ bolo la cogo min na i ka se ka i da don o la i fana ka kɛ jamanaden dɔ ye komi tɔw bɛ cogo min na o wagati la parti unique ko in a tun tɛ se ka continuer mɔgɔw bolo n'a tun continuera ten nɔ c'est comme n'a y'a sɔrɔ jamanaden fanba bɛ kɛ den kɛrɛfɛ mɔgɔw ye ayiwa minnu tun ye fanga ta o wagati la donc n'o ye sɔrɔdasiw ye ani mɔgɔ minnu tilara ka far'u kan n'u y'u ka parti unique dilan a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ olu de ta ye jamana ye jamanadenw wulila k'u jɔ k'o tɛ se ka bɛn fɛn caman tun b'a kɔnɔ mɔgɔ tun sɛgɛnnen don mɔgɔ tun degunnen don a wagati la mɔgɔw ka hakili la k'a fɔ ko kɛlɛ min kɛra wulikajɔ min kɛra a bɛ ko dɔrɔn an bɛ min ɲini ko liberté an ka se ka fɛrɛ ka a haminanko fɔ ko dɔrɔn de tun don démocratie ka na walasa parti wɛrɛw ka se ka sigi sen kan min tɛ parti unique ye n'o ye UDPM ye o dɔrɔn fana tun tɛ o haminankoba de tun bɛ maliyɛnw na maliyɛnw tun bɛ fɛn dɔw de kɔlɔsira jamana taabolo kan jamana maracogo kan o kɔlɔsili min bɔra o kan o de y'a to fana jamanadenw wulila k'u cɛsiri k'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ ko labanta ye ka fɛn bɛɛ labɛn k'a da mɔgɔ damadɔw ma olu b'u sago kɛ jamana kɔnɔ sariya tɛ boli a ɲɛ ma ayiwa nafolo kan ka taa sira min fɛ o tɛ taa o sira fɛ kabini o wagati la mɔgɔ bɛ kuma fɔ sisan kosɛbɛ tiɲɛ don
nka kabini o tuma yurugu tun bɛ yen an hakili bɛ fɛn caman la na quartier min filɛ nin ye n'a b'a fɔ a ma dɔw b'a fɔ a ma miliyɔn kin sisan a bɛ fɔ a ma hippodrome o wagati ninnu na miliyɔn ninnu taara jamana nafolo de kɛra ka kɛ ka o yɔrɔ ninnu jɔ a hakili b'o olu la a hakili b'a la a bɛ fɔ min ma les villas de la sécheresse gɛlɛyaba tun nana jamana kɔnɔ sɔrɔdasi fanga b'a 12 la tuma min na les années 72 73 ja nana jamana kɔnɔ dɛmɛ nana ka bɔ yɔrɔ fan bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ko ka na maliyɛnw dɛmɛ ka kɔngɔ k'o kɛlɛ nafolo min nana na o kama o nafolo donna yɔrɔ min na ou bien balo mun nana o la o balo ninnu nana ka na feere ka kɛ ka wari sɔrɔ o la k'o kɛ mɔgɔ damadɔ ka pɔsi kɔnɔ fɛn caman tun b'a kɔnɔna na sɛgɛn tun bɛ karamɔgɔw la kalandenw na ayiwa baloko gɛlɛya tun bɛ yen gɛlɛya caman tun bɛ maliyɛnw kan o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan maliyɛnw ko an tɛ se ka to nin cogo in na ten f'an ka wuli k'an cɛsiri yɛlɛma bɛ se ka don ko la cogo min na o yɛlɛma nin a tun b'o fan fila de kan liberté ko in an ka se ka an walawala ka se k'an haminako fɔ mais an ka se fana maliyɛnw bɛ se ka ninakili cogo min na ka se ka balo ko ɲuman cogo min na o fana tun b'a la sariya bɛ se ka boli cogo min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan o fana bɛɛ tun b'a la an y'a fɔ o wagati la ko an tɛ kɔrɔlenw fɛ fo kura ayiwa yurugu an ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kan n'i ye maliyɛn citoyen maliyɛn ye i ni tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen maliyɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ka kan i kan ka i haminako fɔ a la i kan k'i jɔyɔrɔ fa a ko la i ka hakɛ bɛ yen o ye tiɲɛ ye nka i jɔyɔrɔ kan ka kɛ min jamana jɔli la o fana bɛ yen nɔ donc an wulila ko o kɛlɛ de kɛ tɔn dɔw tun bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma association démocratique a tɔn damadɔ wulila a y'a sɔrɔ o wagati la mɔgɔ dɔw organiselen don kabini fɛn IDP ma sigi sen kan an mɔgɔ damadɔw bɛ an tun bɛ tɔn dɔ kɔnɔ n'u b'a fɔ ma parti clandestin PMT tun bɛ yen PMRD tun bɛ yen mais denmisɛnninw ka tɔn fana tun bɛ yen AEM tun bɛ yen nɔ AJDP tun bɛ yen GLD tun bɛ yen tɔn wɛrɛw tun bɛ yen ani ADID ninnu tɔn caman de farala ɲɔgɔn kan n tɛ se ka ɲina syndicat kɔ UNTM notamment o wagati la ale tun ye centrale syndicale kelen ye ani hari avocats ka tɔn magistrats ka tɔn ayiwa aw yɛrɛ n'o ye media presse ye olu fana wulila ka u jɔyɔrɔ la u fana y'u jɔyɔrɔ fa a ko la o bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka ni baara in kɛ ka ni wulikajɔ in kɛ walasa yɛlɛma ka don kow la o wagati la mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka o ni a wulila n'a daminɛna dɔrɔn ni mouvement daminɛna mɔgɔ si tɛ taa mɔgɔ si wele bɛɛ bɛ wuli ka sira minɛ k'a fɔ fo yɛlɛma ka don kow la donc dɔw tun organiselen don u tun bɛ tɔnw na mais caman bɛ yen ni olu tun m'u sen don a la yɛlɛma tun tɛ kɛ o c'est à dire an minnu tun bɛ organisation na anw dɔrɔn ka baara tɛ jama fanba musow denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan pour que yɛlɛma ka se ka na jamana kɔnɔ o de nana ni mars 91 ye soldasiw nana ATT ala ka hinɛ a la a n'a ka mɔgɔw u y'a fɔ cogo min na u nana ka na u sen don a ko la walasa fagali minnu tun bɛ sen na minnu tun kɛra ka ban dɔ kana fara o kan parce que jeli bɔ tun cayara ka ban mɔgɔ caman tun sara nin kɛlɛ in na nin wulikajɔ in na olu nana ka na ye n'u ma wuli ka ko dɔ kɛ ayiwa mɔgɔ fagata bɛ caya ka tɛmɛ nin kan a bɛ na ni tiɲɛniba de ye tuguni donc olu nana ka na u fara an kan mouvement démocratique kan ka na yɛlɛma don ko in na donc o de nana ni mars 91 26 mars olu nana ka na fanga ta an jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ sɔrɔdasiw ani civils de jɛra ka sigi ka fanga kura in sigi sen kan n'o ye transition kɔnɔna ye transition fanga o sigira o cogo de la ten kuma caman de sɔrɔla ko la nka mɔgɔ kan ka min fɔ hakili jigin min na o ye de wagati in na yɛlɛma bɛ na wagati min mɔgɔ adamadenw tun degunnen don mɔgɔ tun tɔɔrɔlen don donc mɔgɔ caman hakili la ko ni yɛlɛma nana dɔrɔn san damadɔ kɔnɔna na haminako bɛɛ bi nɔgɔya o ye ko dɔ ye o tɛ Mali dɔrɔn ye o bɛ yɔrɔ bɛɛ de la yɔrɔ yɔrɔ ni yɛlɛmaba nana dɔw b'a fɔ a ma révolution an yɛrɛ damaw an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ an ka révolution in a ma s'a dan na a ma dafa révolution inachevée tubabukan na o kɔrɔ ye k'a fɔ adamadenw tun sigilen bɛ ni ko min ye tellement degun tun bɛ mɔgɔw kan mɔgɔw tun hakili la ko ni
yɛlɛma nana ni fanga yɛlɛmana dɔrɔn o ye ko bɛɛ de yɛlɛmanen ye o ye hɛrɛ camanba de bɛna jamana kɔnɔ mɔgɔw hakili bɛɛ de tun camanba de hakili tun b'o la mais a ko ma nɔgɔya tiɲɛ don dayɛlɛli kɛra tɔnw sigira sen kan parti politique sigira sen kan n'i y'a ye hali sisan baara min bɛ kan ka kɛ aw fɛ aw dɔrɔn tɛ parce que aw bɛ komi aw bɛ jamana ka baarakɛlaw de mais aw fana jɛɲɔgɔnw bɛ yen nɔ n'olu bɛ presse privée n'a bɛ fɔ olu ma privé min ye télé ye o min ye radio ye o min ye journal ye o presse écrite presse à parler a bɛɛ lajɛlen bi bi in na u bɛ baara min kɛla jamana kɔnɔ ka mɔgɔw kunnafoni ka mɔgɔw hakili yɛlɛ débat minnu bɛ kɛ hakili jagabɔ minnu bɛ kɛ o bɛ mɔgɔw wele plateau kan ka taa bɛɛ lajɛlen bɛ t'i hakilina fɔ i ka miiriya fɔ a kɛra sababu ye ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fanga na olu k'u janto k'a fɔ ko an bɛ nin na jamanadenw ɲɛ b'an na dɛ hali n'u tɛ wuli u tɛ se ka wuli ka s'an ma kumalaselaw bɛ yen nɔ olu b'u haminanko lase an ma donc a bɛ olu alerter a b'u lasɔmi k'a fɔ ko ko dɔ bɛ sen na bon o ye koba de ye mɔgɔw bolo mɔgɔw t'o jate minɛ mais ni o tɛ yɔrɔ min na ni mɔgɔ tɛ se ka i hakilina fɔ yɔrɔ min na i haminanko ye min i tɛ se k'o fɔ i ka hakɛ ye min ye i tɛ se ka wuli k'i jɔ k'o kɛlɛ kɛ n'o tɛ yɔrɔ min na yiriwa tɛ se ka k'o yɔrɔ la ye fasojɔ tɛ se ka k'o yɔrɔ la ye donc mɔgɔw bɛ tɛmɛ o yɔrɔnin kan joona k'a fɔ o tɛ fosi ye parce que o tɛ fɛn ye min bɛ dun o tɛ na ni balo ye hɛrɛ wɛrɛ ye mais a bɛɛ la a jubaju ye o de pour que i ka se k'i ka hakɛ ɲini ka se ka wuli ka jɔ ka kɛlɛ kɛ i ka hakɛ min i k'o sɔrɔ f'i ka a ka sɔrɔ yamaruya de b'i bolo fɛn ko de bɛ sariya jamana sariyaw de kelen bɛ ka ta min b'a to i bɛ se k'o kɛ bi bi in na ala barika la i mana jamana taabolo fɛn o fɛn lajɛ sisan nɔ baara bolodaw fɛn o fɛn lajɛ sisan nɔ a kɛra politiki sira ye a kɛra adamadenya taabolo sira ye a kɛra dɔnko ni seko sira ye a kɛra yiriwali sira ye nafolo sɔrɔ sira a kɛra o fɛn o fɛn ye i bɛ taa sɔrɔ adamadenw bɛɛ lajɛlen maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i cɛsiri bɛɛ bɛ se min na bɛɛ seko ye min ye i b'o kɛ ka a se a dan na walasa i ka se ka nafa sɔrɔ a la i ka jamana ka se ka nafa sɔrɔ a la o fana ye koba de ye ko min fɔlɔ musa tile la o tun tɛ yen hali n'a tun bɛ yen nɔ a tun ka dɔgɔn donc o ye ne bolo o yɔrɔ fana kan ka jateminɛ kosɛbɛ baaraw dɔ kɛra troisième république fɛ mais ne kɔni ka nimisa ye min ye a ko la an ma se ka a ko ninnu ka a yira kabini o wagati la kabini baara daminɛna kabini yɛlɛma donna ko la 92 fo ka taa se fanga kura nali ma ka taa se coup d'état ma 2012 la fo ka taa so ma baara min kɛra en tout cas Alpha ka mandat 2 in kɔnɔ n'a tun filmera k'a yira mɔgɔw la hali kalanko sira fɛ gɛlɛya sɔrɔla la mais baara min kɛra kɔnɔna na n'o tun filmera k'a yira mɔgɔw la min ye siraw ye min ye ko camanba baara camanba min kɛra kɔnɔna na n'a tun filmera k'a ɲɛfɔ mɔgɔw k'a ye yanni fanga wɛrɛ ka na i y'a dɔn Alpha bɔlen ATT de ma na wa yanni ATT ka na baara min tun kɛra n'o tun sera k'a yira mɔgɔw la k'a kɛ komi bilan hakili la mɔgɔ bɛ fɛn caman fɔ bi peut-être o tɛna o fɔ parce que an bɛ fɛn caman mɛn sisan surtout denmisɛnnin kunda sifin kunda minnu b'a kuma kɛ minnu bɛ mouvement démocratique lagosi ou bien troisième république ɲɛmɔgɔw k'u lagosi caman bɛ yen nɔ olu tun ma wolo fɔlɔ yɛrɛ donc u t'a kalama dɔw bɛ yen hali n'u tun wolola u tun tɛ fosi kalama fɔlɔ donc u bɛ min mɛn mɔgɔw da dɔrɔn u fana bɛ segin o kan bon o kɔni ne bolo fɛnba de kɛra kɔnɔna na hali k'a dan mɔgɔw bɛ se ka sigi ka kuma ka bɛn ko la an tɛ ɲina conférence nationale kɔ o wagati la aw hakili b'a la bɛɛ lajɛlen de welela ka bɔ togodaw la ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka na bɛɛ lajɛlen nana ka na i haminanko fɔ o hakili la jamana kan ka taa taabolo kura min fɛ bɛɛ lajɛlen haminanko fɔ a la a bɛɛ ma se ka ta ka lawaleya tiɲɛ don mais camanba de taara o kɔnɔna na
ka sariya kuraw sigi sen kan pour que jamana bɛ se ka avancer, jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Donc o kɔni ne bolo o ye nafabaw de, o ye kow jubaju de, o bɛ komi soubassement quoi. N'o tɛ fɛn min na a tɛ sira sɔrɔ. Maintenant gɛlɛya min sɔrɔla la tiɲɛ don, mɔgɔ bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ. Adamaden i lamɔna cogo min na a ka gɛlɛn i ka o sama ka bɔ i yɛrɛ la k'o ta k'o bila kɛrɛfɛ k'i bila hakilina wɛrɛ la yɔrɔnin kelen. O ye mentalité ko ye, n m'a dɔn o bɛ fɔ cogo min na bamanankan na. Mais den mana lamɔ cogo min na ka kɔrɔbaya du kɔnɔ ni hakilina min ye, somɔgɔw ye min dɔn hakili la ani fana a bɛ sigi min na, o fana mɔgɔw bɛ taga bolo min fɛ a yɛrɛ fana b'o hakilina la cogo min na, k'a fɔ ko a kɔrɔbayara yɔrɔnin kelen a k'o bɔ a kunkolo la k'o bila kɛrɛfɛ ka gɛlɛn. Donc n b'a fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la o ye Musa taara ka maliyɛnw to ni hakilina min ye, kabini o tuma n bɛ n sinsin o yɔrɔ kan. Hakilina ɲuman tɛ. Maliyɛn kura a bɛ komi maliyɛn kura n'i ye Modibo ka wagati ta, Modibo tile ta ka ni Musa nalen fanga na k'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, i bɛ mun kɔlɔsi? Modibo ka tile la l'école karamɔgɔ a tun ka bon mɔgɔw bolo kosɛbɛ. L'école karamɔgɔ jɔyɔrɔ fan bɛɛ togoda la dugubaw kɔnɔ, mɔgɔw yɛrɛ ka ni tun ye denmisɛnninw ɲininka e b'a fɛ ka kɛ mun ye kɔfɛ ni tilara kalan na, b'a fɔ ko n b'a fɛ ka kɛ l'école karamɔgɔ ye. Tellement tanga tun bɛ don l'école karamɔgɔ la. L'école karamɔgɔ dugu kɔnɔna na togodaw la mɔgɔ gansan tɛ dɛ. Bonya min tun b'a kan, karama min tun b'a kan, a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ. Sɔrɔdasiw nana 68 coup d'état kɛlen, o fɔlɔla ka mɔgɔ minnu kɛlɛ fɔlɔ o ye l'école karamɔgɔ ye. U ye l'école karamɔgɔ kɛlɛ, u y'u minɛ k'u datugu, k'u lajaba, k'u yira diɲɛna ka ardazu ta k'a don u kan na k'u bila sɔrɔdasi dɔnkiliw dali la. Kabini o tuma denmisɛnninw coup d'état bɛ kɛ tuma min na ne tun bɛ san 13 la. Donc i bɛ kɔrɔbaya n'a ye, i ɲɛ bɛ mun na? I ɲɛ b'a la k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔ min tun ye mɔgɔba ye e bolo, sisan yɔrɔnin kelen tɛ, o nana kɛ kɔfɛmɔgɔ ye, mɔgɔ min tɛ jate jamana kɔnɔ. Parce que minnu ye fanga ta olu bolo kalannenw, mɔgɔ kalannenw olu de kan ka kɛlɛ parce que olu de ye problème ye. Tant que olu b'u senkɔrɔ, olu sɔrɔdasiw olu tɛ se ka kɛ fɛn ye. O y'a fɔlɔ ye. A filanan denmisɛnnin ka kɔlɔsili bɛ bɔ mun kan? I kalanna o, i ma kalan o, ni marifa b'i bolo i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ. O wagati la sɔrɔdasiw et puis sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun tɛ dɛ. Sɔrɔdasiw yɛrɛ minnu bɛ sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔ dugumala la, hiérarchie militaire tɛ dɛ. Minnu bɛ hali olu dugumala la, olu tun b'u sago n'u dɔngɔ de kɛ jamana kɔnɔ. Donc u nana ka na a yira denmisɛnninw na k'a fɔ diplôme jɔyɔrɔ tɛ diplôme na ka tɛmɛ marifa kan. I ye diplôme sɔrɔ cogo cogo n'i ni marifatigiw tɛ ɲɔgɔn bolo, ayiwa ni fanga t'i bolo a bɛ kɛ komi fu de. Kabini n'o tuma de la dɛ, ne ka jate la kabini n'o tuma de la kalan lagosira jamana kɔnɔ. Kabini n'o tuma na l'école karamɔgɔw tanga bɔr'u la jamana kɔnɔ. Donc o système nana continuer ten nɔ. N t'a dɔn n'a ye yurugu ko kuma na n ye dɔɔnin fɔ o la, o fana daminɛna kabini o tuma. Mais tiɲɛ na an minnu nana fanga na o kɔfɛ an tun b'o bɛɛ kalama. Donc an fana tun kan ka ko bɛɛ kɛ walasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. K'a fɔ ko k'a ban pewu a ka gɛlɛn. Mais maliyɛn yɛrɛ tun commencera ka deli tellement yurugu in na que mɔgɔ ka hakilina tun ye min ye dɔrɔn, ayiwa fanga ye fanga de, n tɛ se ka fanga bali ka fɛn kɛ, mais n bɛ se ka n ta sɔrɔ a la cogo min na, bɛɛ b'a bila i kunkolo la de k'a fɔ n ka n jija n fana ka se ka dɔɔnin sɔrɔ a la. Ayiwa ne tɛ fanga na, mais ne dɔnbaga dɔ ka dɔnbaga fana bɛ fanga na, mais bɛ n dulon o la n fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na. O mentalité o hakilina in o donna maliyɛn kunkolo la ne bolo dɛ kabini o tuma de. Donc n'i ko k'i ko
o sama ka bɔ adamaden kunkolo la k'o bila kɛrɛfɛ a kuma ka gɛlɛn mais anw jɔyɔrɔ kɛra min ye a la gɛlɛya min sɔrɔla la c'est que an yɛrɛ damaw an ma se an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ damadɔ minnu b'an na n'an y'a kɔlɔsi k'a fɔ olu taabolo olu baarakɛcogo u marakɛcogo a man ɲi ani an ka hakilina fɔlɔfɔlɔ tun tɛ kelen ye c'est à dire an nana Musa kɛlɛ wagati min na an nana ni hakilina ɲuman min ye olu bɛ kan ka taa taabolo min fɛ u n'o tɛ fan kelen fɛ an tun kan ka courage sɔrɔ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ni an bɛ se ka olu bɔ an cɛ la ka continuer ni baara ye ne hakili la o kɛra gɛlɛya dɔ ye an ka baara in kɔnɔna na nin san 30 in kɔnɔna na o ye gɛlɛyaba ye a kɔnɔna na ani fana bɛnbaliya ɲɔgɔn sama nana don an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ ye fangako kɛlɛ de don normalement démocratie la wajibi don bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ mais n'a nana se yɔrɔ dɔ la mɔgɔ bɛ jamana ta de lajɛ jamana ka nafa bɛ fa min fɛ an b'a lajɛ an b'an ɲɛsin o de ma an fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na mais ni bɛɛ y'a miiri k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka na fanga na ayiwa ni e ye parti politique dilan dɔrɔn o kɔrɔ k'i bɛ se ka kɛ président i bɛ se ka kɛ ministre ye i bɛ se ka kɛ député ye o kama bɛɛ girinna ka kɛ i ka parti dilan hali n'a y'a sɔrɔ fanga bɛrɛ tɛ parti na barika bɛrɛ tɛ parti na bɛɛ kɔni y'i ka parti dilan donc o nana kɛ gɛlɛya ye kɔfɛ an ye min kɔlɔsi mais daminɛ na an tun tɛ se k'a fɔ Sangare e tɛ se ka parti dilan Diallo e tɛ se ka parti dilan mais Mme Sy e bɛ se k'a dilan parce que e de y'a kɛlɛ kɛ o tun tɛ se k'a fɔ an y'a to bɛɛ y'i ka parti dilan o de don maintenant kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ a bɛ na ni gɛlɛya min ye jamana kɔnɔ an bɛ se ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka démocratie a daminɛ a ɲɛna a tun ka di mɔgɔw ye mais taalen ɲɛfɛ tiɲɛ na gɛlɛyaw sɔrɔla kɔnɔ gɛlɛya jumɛn ni jumɛn de sɔrɔla kɔnɔ maliyɛnw hakili la bi démocratie yɛlɛma jumɛn de kan ka don a la ne kɔni hakili la o de kan ka kɛ an ka miiriya ye sisan o de kan ka kɛ kumaɲɔgɔnya ye an ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a fɔ san 30 kɔfɛ an y'a daminɛ ni min ye ni hakilina min ye gɛlɛya min sɔrɔla kɔnɔna na an k'a lajɛ an bɛ se ka latilen cogo min na parce que système min don maracogo min don ni an bɛn'a kan 91 la an tɛ se k'a fɔ ko an b'o fara k'o bila kɛrɛfɛ dɛ mɔgɔ caman b'a fɔ ko ayi ko an tun ka démocratie to yen k'an ka taa dictature la dɔw ko dictature éclairée ne kɔni m'a ye dɛ dictature éclairée a ka jamana diɲɛ kɔnɔ surtout anw bara farafinna yan nɔ i k'a fɔ dictature carrément o ka fisa i k'a fɔ ko dictature éclairée parce que déjà hari minnu tɛ dictature système na n'olu ye fanga sɔrɔ olu b'u ta kɛ fanga bilen mɔgɔ da la kuma tɛ n'i ya tilara ka fara kan ko ka kɛ dictature ma da la ni maliyɛnw bɛ segin sɔn ka segin ka na dictature la mais démocratie bɛ se ka latilen cogo min na walasa a ka kɛ maliyɛnw sago ye dɛ ne hakili la o de ye kuma koloma yɔrɔ ye an bɛ se ka min fɔ o de ye jamana tɛ se ka jɔ ni wulikajɔ tɛ jamana tɛ se ka jɔ ni hakɛko tɛ jamana tɛ se ka jɔ ni mɔgɔw m'u tigɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ dɛ nka n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an kɔni ka faamuyali cogo la kow bɛ se ka nɔgɔya ala k'an bɛn hɛrɛ ma